سورة البقرة آية بورنفلا من ورنفلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye alhamisa de hijriya ba keleyani kɛmɛ naani ani bi naani ani saba min ye sunkalo a tani naani na miladi nasaraw ka jate ba fila ni mugan ni fila san kalo naani na o biye o tani duuru na ye juma don biye o tani duuru na ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومنهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أولا يعلمون أن الله يعلم ما يشرون وما يعلنون. ألاكو يعلم نونون تادو يهوديا وتادوا كافو بمن غندا أنو بمن بانجي كوني ألابا بدوا. parce que ninye kuma do dafa de dersu temene yahudiyaw ka kuma wala. qala abu aliyata ya anni ma asharru min kufrihim bi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa takjibihim bihi. abu aliya ko akoni ala ko yala wuluta do ba ko bake kam min dogo anu be min bange ne ala ba be do mana bake kam min dogo minye ka kafirani muhammadu ye ani ka muhammadu galontiga ya kisini nema baka ubaka ko min dogani ubaka ko min bange yala wuluta do ko ne ala bo bedowa wa hum yajidunahum maktuba indahum ulu yerebe ciden ka kibara be sabelen soro u yerefe ciden ka kibariya bebu ka kitabu kono ubado konna be nyuma do me ubake ka galontiga limin dogo dusukun kono anu ubake ka kafirani cidenye ko dogolin min ke dusukun kono ulu nyana ne ala todowa ube fengo fembange ube fengo fengunda mbado abule ali ya ni tafsiri ni chogola wakaja qala qatadatu abo chogo kelena qatadatu fana ayin tafsiri ni chogodela ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون. ومنهم أميون أي ومن أهل الكتاب ألاكو كتاب الدنكون كوكو فيهم بأولا والأميون جمع أمي وهو رجل الذي لا يحسن الكتابة. أمي جمع أمي ويا جمع دوباف الأميون. أميون من لا يقرأ ولا يكتب مغم من تسك كلانك أتسف سبيلا عربو بافو دمال أمي مي أتسك كلانك أتسك كلان أتسف سبيلا وبافو دمال أمي nan ba fi ko kunfi kalambali atese kalanna tese sebelena kalambali ba fo de ma ummi ala ko kitabe dunke wala mogo do bu wala ubo chogode la kalambali ude tese sebelila utese kalanna illa amaniya fo tawreta kolonje ubese ko okala okuna tawreta lafju ibese ko kala kolo ibo kala me mana utado wa inhum illa yajunnuna
awo ka bato chogola nu be kuma dina la ute kuma ni foye te bato ke ni foye dina la ni bisigiyate ka fendo bisigiya ka jigiya ka fo no shemira rahimahullah aka tawsir ni aya aye faida dama do fo ala ko kitabe don ko ummiyu bola ako ummuye munye ko ute foido illa qira'atan biduni fahamil ma'an ko ummu kroye munye ko kitabe dunke kunfiun bola ko ute foido tawreta la fo tawreta kolo ubeshe ko ubo kala me amana famulen tubolo ko be tawreta kolo kala de ubeshe kolo inaka kala me mana in famulen tubolo ako man lam yafhamul ma'ana فهو في حكم من لا يعرف القراءة أكون مغفنا باكي كولو دو كلابي كنا ميت كولو إمانا دو أكوي كيري لا أبيكو ميت كلا نيردو لأنه لا يستفيد شيئا من قراءته بس مغم يبي فاكي كفيم من كلا إباكي كولو إن كلا ميتا أمانا دو أمانا فامولنتي بولو أكو كولو إن كلا ني نفاشيتا لا يبولو ودي أتولى يوكي كونفي أكو أن الأمية أكو أبي آية نفلا كو كونفيا يوصف بها من لا يقرأ ومن يقرأ لا يفهم كونفيات كم غمين تكلا أتفويد واتسكلا نا كونفيات ويري أكو مغبي مانكوتوني كونفياي مغمي أتكلاندو abe ma kutuni konfiyai o man yakhra wala yafham ani mugommi kalam fule da be kalando kolo abodo me famuta bolo dina famuta bolo ako tigi fana konfiya be se ka fo tigi fana man yakhra o man la yakhra konfiya be se ka fo mugoka mugo kalalle abe se ka fo ma ko konfi mugommin kalalente fana akala lendo ate mana famu abesha ka fama ko kunfi mana minte kolodo ata korodo kunfi abesha ka fo atige mo min fani ba soro koloba kunna abesha ka kala me amana famu lenta bolo abesha ka fo tigi fana ma kunfi ni aya yo yiranna o minha zammu من لا ياتني بمعرفة معاني كتاب الله عز وجل كتاب الله عز وجل أقوى بني آية نفولا كم مغلا غشي مغمن تي ما كدو ألك آية وألك كتاب أكم مانا كنيني كفامو مغمن تي ما كدو أولا آية نيايرا إلا غشي لنو كقرانا درسي درو أبي كنا يتي هميني أمانا ناكروي كو أويه كولا غشي لنو ومنها قاب آيين فايدين أن من لا يفهم المعنى فإنه لا يتكلم إلا بجنة مغني إتمانا دو إباك كل منكلا قرآن كل دو حديثه دو يبيو كنا مئتو مانا دو إتسكا كما شفو دينا لا نبسكياتي ni mogo mi ebe kalam bi kunna de me utu kordo utu mana do mana famulenti bolo ni eko ebe kuma dina la ite foi fo dina la ni bisigiyate li qawli ta'ala wa inhum illa yajunnuna alaka kuma koso akute foye dina kola fo bisigiya al ammi yaghra al-quran min awwalihi ila akhirih akukum fin fule abesika qur'ana kala mo besika qur'ana kala kata folo fo alaba lakinni la yafhamu ma'anahu me ata mana famu ja ka fon wakati bembe kuma dofo kuma nunu boyoro de bula ka fon nye qur'ana durushi aben kunna wote mo ke doni ke bagay folode mo be qur'ana durushi abi kunna ibe wole ko kunfi obe wole ko kunfi ni dina famuti bolo sharia famuti bolo hadisa famuti bolo qur'ana be se ka soro mo kunna be wole ma ko kunfi kalambale ako kunfi ko abese ka qur'ana kala kata folo fo alaba lakinni la yafhamu manahu me ataka mana famu fa ija takallama ni o kuma na dina la dro o be kuma ni bisigade atese ka kuma ni delilai
ومنها جم الحكم بجنة أقوى بآية فايدة ولا كاللغوسي هذا مدينك كيري كدينا كونو نيكا بسكياي ويقول لغوسي لندي وأنهم من صفات اليهود هذا مدينك كما دينا نبسكيا وندي لا جيلن تبولو قرآن حديث على يهودا جوديرو أقوى هذا موجود كثيرا عند بعض الناس أو أكون نفنا بمغتشاما في الذين يحبون أن يقالوا أنهم إنهم علماء أكون مغم نمبا فمغو كافو لما كرسوي عالمو دي علماء دي كرسوي دوني كباو دي تجيد يبو أتجيسرو يفتي بدون علمي يفتى بدون علم أبتا فتوى كسرو دوني رتابلو وربما أفتى بما يخالف القرآن والسنة وهو لا يعلم نمو أسرو أبسي كتا فتوى كني فني من القرآن تس نغنتا أني حديثة نغنتا كسرو أتا كلام يري أبسي كتا فتوى كني القرآن تناي كتا فتوى كني سنة تناي كسرو أتا كلام ومنها أقوى بني آية فايدة ولا أن المخلد ليس بعالم مغمم بدون كبه ورود ككما ونيني كتغو كو باتو أتولي أتولي ودون كبه لأنه لا يفهم المعنى بس يفهم المعنى ودوني يري وغير قال ابن عبد البر كو أقول إن العلماء أجمعوا أقول دونك بغاو بفر لا نيونغا دونك باو ببناكا أن المخلد لا يعد في العلماء كم مخلد مغمم بم ودونك باو ورو دي كاكوما ونكا كتاب الله جكو لا دغه كو دونك باو بنم باكا كو ايتي ولي كو دونك باو يتي ولي علماء ولا وهو شهيه تو ابن شمين يني فاكو ابن عبد البر فلك كما من فار كون ني كما سهلن دي المخلد ليس بعالم من بدوني كباورو de kakuma unyini ko fo ete doni ke bagay ebe komi kitabu dilalende ebe komi doka kitabu dilale nyere tangalendo katemeka parce que eye munun kala kitabu ko ne be seka nyina ko me kitabu dilale mimba kono o sabati lende be akotuma me ayen fo akon nin koro fanate ko aleye ka doni ki bagaw nomina ku ladege ku nyinen ka kuma kenu ka bara wuye ko nin la nyite ko alebo fana la gosibe la nyite fana yede ayode fo walaysa mana zalika annana nujammu taqlidan mutlaqa ka doni ki bagaw nomina ka bara kenu ka kuma ye ko nin la nyite ko alebo fana la goside التقليد في موضعه هو الواجب من التقليد نانا فوي كدون كبا دو de kakuma mina euro dollar taqlid be ki ka wajibi ni ete mindo mimba do o kakuma nyini katugo ko li qawlihi ta'ala fashalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun fashalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun ala ko atemindo aw temindo ayedoni ke bagaw nyenenga wala ni nya yiranna doni ke bango bolo mo min be wele ko doni ke baga mustahidu doni ke baga min te dilo doni ke gawrela delila utalila ale yire de besaka delila falena yire aya wala ale yire de besaka delila falena yire ya hadisa wala ate dilo doni ke bawre ka kuma wala ubafu ode makula maw me mo mashe o degerema yire mina kalam denye yire mina doni ke bawo ka kuma lajele bagani ulakali bagaye kani yire bila doni ke bawo palasila ni ay kasaraw be jian kono kalanden do be se ka ta yire do bila bara do la minta ka bara yo o de bo ni la suma ni eta yebe doni ke bawo ka kitabu de laje ni minye iba fo kani yire jate mina ko ye karmoy kani yire jate mina ko ye ulama wiyere eye mukhallidu ka doni ke ka kuma mina kula dege ni ala ko fashalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun eye wode kani yire bila doni ke ba parasila o ba fo ninde ma ko nesifu le alim ko doni ke ba tilanche
min ma se musahiduya degere ma u b'a fɔ o de ma ko dɔɔnikɛbagaw tilancɛ ayiwa bi dɔɔnikɛbagaw tilancɛ de ye u yɛrɛ kɛ karamɔgɔba ye komi Bonbadi o de y'a to tiɲɛli bonyana diinɛ kɔnɔ n'i ma se musajigiya degere ma i yɛrɛ mina dɔɔnikɛbagaw ka kumaw lajɛbaga n'u lasagibaga ye ka n'i yɛrɛ kɛ mufti ye ka n'i yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ye ko e fana bɛ kiiri kɛ mɔgɔw kan i ye kalanden de i tɛ dɔɔnikɛbaga bɛɛ bɔlɔ Ibn Abdul Barri a ye nin fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni ale bɛ dɔɔnikɛbaga wɛrɛ de ka kitabu lajɛ k'u ka kumaw lakale dɔɔnikɛbaga bɛɛ bɛn n'a kan e tɛ alimu ye Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani fana b'o fɔ a ko mɔgɔ o mɔgɔ ni mustahidu ta tɛ se ka delila bɔ n'a yɛrɛ ye fo a bɛ dɔɔnikɛbagaw ka kitabu de lajɛ karisa y'a fɔ ten dɛ karisa ko ten a ko e tɛ dɔɔni la ni foyi ye a ko bali e bɛ kɔnte jahilu yɛrɛ de la e tɛ dɔɔnikɛbagaw la ni foyi ye kan i yɛrɛ diɲɛ date mina dɔɔnikɛbaga ye donc an ka nin faamu yan Ibn Usaymin rahimahullah ye nin fɔ nu aya faydaw la bon min ye Saadi Dramani Nasiri Sidi o y'a fɔ ni aya tafsiri la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko a ko ni aya y'a yira an na ni Ala ko kitabe dunke kunfin bu o la u bɛ se ka Tawreta kolonjɛ de kala mais a mana faamu ti bolo u bolo Ibn Taymiyyah y'a yira an na a ko nin y'a yira an na ja silamɛw fana la ni mɔgɔ min ye kuranna durusi kuranna faamu ti bolo a kɔrɔ faamu ti bolo a mana faamu ti bolo k'o fana ye kunfin de kuranna bɛ se ka ye mɔgɔ kun na ye kunfin de o ka faamu bon nin tiɲɛli belebele fana bɛ diɲɛ kɔnɔ jan kan ka jamanaw ni mɔgɔ min kɔni ye kuranna durusi dɔrɔn harafu bɔcogo ɲana tejiwiri ɲana a bolo dɔrɔn ale bolo yɛrɛ dɔɔnikɛbaga t'ale kan kuranna tɛ e min kun na e tɛ se k'ale bilasira tuguni parce que ale bolo e ma kalan kuranna tɛ e kun na ko a bɛ ale kun na kuranna bɛ se ka ye i kun na i bɛ se ka kalan ka taa fɔlɔ fo a laban ye kun fiyɛ i k'i janto nin na i k'i yɛrɛ majigin i tɛ min dɔn dɔɔnikɛbagaw ɲininka ni dɔɔnikɛbagaw ye min f'u ye ou bien i ye dɔɔnikɛbaga ka kuma min f'u ye amina kuranna bɛ se ka y'i kun na i ye kun fiyɛ Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah y'a ta nin aya de la فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون فويل على قوي جنگكتا للذين بمغوية يكتبون الكتاب بأيديهم منهم بكتاب السبع نو يربولون كتاب مبورا على فوتده parce que yahudaw ka kitabu ye mun ye Tawreta o de jigina Musa kan mais yahudaw tun bɛ mun kɛ u yɛrɛ bɛ kitabu wɛrɛ u b'a dila n'u bolo ye summa yaquluna haja min indillah o kɔfɛ bɛ sage k'a fɔ k'a da kan ko nin kitabu min filɛ nin bɔra Ala de fɛ junubu joli joli filɛ nin ye fɔlɔ e yɛrɛ ka kitabu de sɛbɛnni yɛrɛ ye tɛ min tɛ Ala ta ye fulanna ka sage ka galon tigɛ k'o bɔra Ala de fɛ kana k'a sɔrɔ a ma bɔ Ala fɛ mu ye nin kɛ mun ye i y'a kɛ mun kama liyastaru bihi samanan qalila pour ka diɲɛ nafa fitinin sɔrɔ n'a ye ɲɛmaya titiri daraja tanuni diɲɛ nafa u y'a kɛ o de kama u bɛ ɲɛmayaw ɲini ni nin ko sugu ye cogo min u bɛ daraja ɲini kɛ n'u ye cogo min u bɛ diɲɛ nafolo ɲini n'u ye cogo min u ye ninnu kɛ o de kama ja nin y'a yira n na ni mɔgɔ o mɔgɔ ye nin diɲɛ nɛɛma kanu a b'i bila nkalontigɛ la Ala ka diinɛ la diɲɛ kanu man ɲi dɛ dɔɔnikɛbaga n'a ye diɲɛ kanu Ala ka kumaw tɛ se ka tila a bolo a b'u yɛrɛ ma ciden ka kumaw tɛ se ka tila a bolo a b'u yɛrɛ ma a ka diɲɛ nafa kama awa yahudiya jogo de don mɔgɔ o mɔgɔ n'a ɲɛ ye diinɛ la a ka fatawaw a ka darasu na ale bɛ ɲɛmaya ni palasi minnu na a b'o palasiw de makara la a b'a ka palasiw makarili la kɔlɔsili la deresiw kɔnɔ kutubaw kɔnɔ fatawaw kɔnɔ nafa minnu bɛ n'a ma a b'u olu ka kɔlɔsili la a ka fatawa n'a ka deresiw la yahudaw ɲɔgɔnna de don
yahudiyaw ɲɔgɔnna de yahudiya jogo de do yahudiyaw de be kitabu sɛbɛnniw yɛrɛ ye ko a bɔra ala fɛ k'a sɔrɔ a ma bɔ ala fɛ pour ka diɲɛ nafa sɔrɔ n'a ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin diinɛ tiɲɛ jɛngɛ dɛ ka hadisaw tiɲɛ jɛngɛ ka ayaw tiɲɛ jɛngɛ e ka palasi kama i ka antere kama i ka nafa kama yahudiyaw ɲɔgɔnna de ye nin ye yahudiya jogo de ye ciden fana y'an balan kana yahudaw ladege ne bunu seminu ko na ta ni yahudiya ladege min filɛ nin ya ko a bɛ ciden ka mantow la nin diɲɛ kanu kuran ayaw ka jɛngɛ hadisaw ka jɛngɛ dɔnnikibaw ka kuma tilelenw k'u jɛngɛ nafa kama jɔyɔrɔw kama o bɛ silamaw la dɛ o de y'a to sufiyana bun wayna ko man fasada min ulama'ina fa fihi shibahu min al-yahud a ko ni silama dɔnnikiba sinama dɔnnikiba ka tiɲɛna ko yahudaw ɲɔgɔnna de don silama dɔnnikiba a bɛ tiɲɛ dɔn a ma se ka tile a ka jɔyɔrɔ kama a ma se ka tile diɲɛ nafaw ni anterew kama yahudaw ɲɔgɔnna de don yahudaw de tun b'o kɛ fa wayilu lahum ala ko jangakata b'u ye halaku b'u ye bima katabati aydihim ni u ka bolo sɛbɛli u bele ye min sɛbɛ ni o sababu ye wa wayilu lahum jangakata b'u ye bima kanu yaksibuna u tun bɛ ewa nin baara kɛ ka nafolo haramuyɛli minnu fana mina o fana junubu b'u ye min bɛ tiɲɛ jɛngɛ diɲɛ antere diɲɛ nafa kama ala ye ko fila de fɔ u yahudiyaw kan u bolo ye galo min sɛbɛ o junubu b'u ye nin ye fɔlɔ ye u bolo ye galo min sɛbɛ ko nin bɔra ala de fɛ k'a sɔrɔ a ma bɔ ala fɛ o sɛbɛli yɛrɛ junubu b'u ka fɔlɔ filanan u sagira ka tiɲɛ min fana jɛngɛ pour ka diɲɛ jɔyɔrɔ min sɔrɔ ka ɲɛmaya min sɔrɔ ka palasi min sɔrɔ ka nafa min sɔrɔ u ye nafa min fana u ye nin baara kɛ pour ka nafa min fana sɔrɔ halaku b'u ye n'o fana sababu ye halaku b'u ye ni o fana sababu ye u ye baara min kɛ halaku b'u ye ni u ka sɛbɛli ye jangakata b'u kan n'u ka sɛbɛli ye jangakata b'u kan fana n'u ka baara kɛta ye baara min kɛ nin ye pour ka palasiw sɔrɔ fana jangakata b'u kan wala hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi ala ka diinɛ yɛlɛmani i yɛrɛ kɔlɔs'a la tiɲɛ jɛngɛli nin diɲɛ nafaw kama hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔs'a la k'a sɔrɔ imamuna Safi ko irida nasu khayyatu la tudraku a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ko ne ka kuma ka hadamadenw jɛ de ɲini a ko hadamadenw jɛ ɲini ye fɛn de ye mɔgɔ si tɛ se ka se o dan ma maana mɔgɔ si tɛ se ka hadamadenw jɛ ɲini ka sɔrɔ don dɔ la e bɛ kuma dɔ fɔ ko nin kuma fɔli karisa bɛ misiri kɔnɔ o de ka d'a ye n'a diyara ale ye o yɔrɔnin kelen i bɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ misiri kɔnɔ i ka kuma y'a tɔɔrɔ irida nasu qayyatu la tudraku mɔgɔ si tɛ se ka hadamadenw jɛ ɲini k'a sɔrɔ min bɛ hadamaden ka ala ka jɛ ɲini ala ka jɛ ɲini n'i y'o sɔrɔ o y'a bannen ni min jɛna i kɔrɔ hadamadenw na filɛ ni min ma jɛ i kɔrɔ hadamadenw na ni ala jɛnana hadamaden kɔrɔ dɔrɔn foyi ma tiɲɛ وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون وقالوا يهوديا وكو لن تمسنا النار إلا أياما معدودات ko tasuma tɛ ulu jani ni tile damadɔ tɛ ko ulu bɛ dɔn ulu yahudaw yɛrɛ fule ka jɔn ko ala fɔ k'a fɔ u yɛrɛ ka ko ulu bɛ dɔn jahanaba kɔnɔ u yɛrɛ y'o sabati ko jahanaba tasuma tɛ ulu jani ni tile damadɔ tɛ ko n'ulu donna jahanaba kɔnɔ tile damadɔ k'ulu bɛ jani ko kɔfɛ k'ulu bɛ bɔ min ye muhamadu n'a ka jama k'u bɛ ulu aranparase jahanaba kɔnɔ yahudiyaw ye nin de fɔ ko muhamadu a f'u ye atagajitum inda allahi ahadan aw filɛ ka kuma min fɔ nin ye o a ye nin lahidu minɛ ala de fɛ wa a ye nin lahidu minɛ ala de fɛ wa ni ala ko a bɛ don jahanaba kɔnɔ n'a ye tile damadɔ kɛ a bɛ bɔ muhamadu n'a ka jama bɛ bila u nɔ la ye a ye nin lahidu ta ala fɛ de wa
falan yughlifa Allah ahadahu na yasru aw yanni lahiru ta'ala fede ala koni ta kan lahiru porto ko yimbe ke me na yasru ni lahiru mata ala fedu ateke de lahiru fana mata ala fedu am taquluna ni amun fule ni nye kuma fulana na la tafsir kana do bolo do ko bi mana bal taquluna ala allahi ma la ta'lamuna nan yake bal ye o ba fe bal min do istifhamu min do istifhami ibtali al ibtali ko ka kuma fulo inciya ki ka kuma fulo inciya ni alako yala ayallahu allah do mina alako ciden ka fo yala aw yanni allah do mina ala fewa na ya sura yanni allah do mina ala fe ala ta ka allah do fon ko nyonya am nan ko bal akorde ayi ama allah do mina ala fede umman allah do mina ala fede taquluna ala allah ma la ta'lamuna ubake ka fendo abake ka fendo de fe alaka min do ne tawbolo ni amu inke bi mana bali abe komi be kuma folo incinya de lahiru tuni ala cede aba lahiru tani ala cede ani ala mani lahiru siri koyi abake ka fendo de fo alaka min do ne tawbolo ni nya tafsir folo abe se ka ke amu infana be se ka bi mana wawu aw ni ya tafsir o chogola be ke chogodi qul ma murafuye attaqajitum inda allahi ahadan ya law fulaka nin kuma min fo ayu lahiru ta'ala de fewa falan yughlifa allahu ahadahu ala takallahiru fon ko nyonya am aw taquluna ala allahi ma la ta'lamun ubi abake ka fendo de fo ala ka atemindo ni amu tafsir kalaw yin kuma fulade imma anake bi mana bal imma anake bi mana aw بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون بلى تمامي يهوديو على يككمي aya sagi ube ayu ka kuma ka yalla hirude minani ala finni na uba ba ka kuma de fo alaka min do ne tawbolo o ko fe ala yere bena arjanna den ala beno sabati mo minya tasuma dunke mo minya arjanna dunke ala yere buno fo ala ko bala ako cinya ye minye man kasaba sayi'ata mo minye junubuke وهاتت به خطيئته نيكا جنوبو يقولي تفسير كلاو دوكو بلا من كسب شيئا مغم نيه كافري باركه نيه كافري باركه وهاتت به خطيئته إيكا جنوبو نيكا كتاو كورلا إلى فأولئك أصحاب النار أو على قنونون دي تاسما دونكوين mamuruna ka jama'ate jahannaba dawnya de jahannaba denye minye yahudiya uninde do minye kafiri yake aka junubu ya koli bo chogota bola aka junubu la nin tigi de bedo jahannaba kono hum fiha khalidun nu donna jahannaba kono be dume jahannaba kono fana ite bo awa jahannama denye ninde kafiri aka junubu ya koli ninde bedo jahannaba kono nununde jahannaba dunke fana niu donna kono uba kono de utebo والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات علىكم مغمن لمن يرى لمن يحقق لمن يرى ويمن التصديق لجاجم ما لقبول ولإذعان وبافو نند ما لمن نيكو تصديق ودرون تسيغا وساكيو مغدو بسيكا دا الهلا ميكا دا الهلا أما منك باركنا أما يركلو أي
sino abu talibi tumba do cide nye cinya tigide aka dina cinya de me qabulu ani iji ani amosoro asara kafriyala وبافو التصديق لجاجم ما لقبول ولإنزئان كدن تيغاكا كدا على كل كدن تيغاكا كامنا فنا كيري كولو كبارك فنا لمن يحقق نيندل نو سيمنو با تفسير نيندلا مؤمن لمن يرى لمن يحقق نينچولا وعملوا الصالحات ويبارا نيما فناكي آمنوا بالله ورسوله واللي مناني علي واللي مناني تشيدني وعملوا الصالحات من العمل الموافق للشريعة بارا نيما يموني دونك ووتيني نو كودي أكب بارا من بنا سرياما بارا نيما يدي بارا من بنا سرياما أنكو بارا نيما سرتي بري بري بفلا بالا الإخلاص لله والمتابعة لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم بارا نيما فوني سرتي بري بري بفلا كنيو سرالا كتغتيدن كو صلى الله عليه وسلم الإخلاص لله فلو قد سكون قلسي عليه وما أمروا إلا يعبدوا الله مخلصين له الدين ala ko hada madum manya marane foye fo kala kelem to batu kaddu sun kala salai ni nye bara nyuma sarati fuloy bara nyuma sarati fulana an yakuna ala sunna ika baraka te ciren ka sunna ka wadda lay munye ciren ko man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu akom mugo ni barake bara min ne kan nyamariya taka ika bara be sagima ودا تبون كثير كويا من العمل الموافق للشريعة بارا نيما يدي بارا من بين نصر ياما بارا كلا سر علي أكيرا تشيدن كسنة صلى الله عليه وسلم بو نيندي بارا نيما ايوا مغمنو لمن يراني علي ولمن تشيدن لمن يا حقيقة وي بارا نيما كي بارا من كلا سر علي أبنا تشيدن كسنة ما أولئك أصحاب الجنة ايوا نونو فنا دي الجنة دون كوي هم فيها خالدون نو دونا أرجانا كونو وبدومي أرجانا كونو إتوبو أو ألا فلكا يرانا ني آية فلا كونو جهنبا دوني شيا كوتي دمبي كوتي نيندي مغلا سي جهنبا موي جنوبو دي يكا كافريان يكا جنوبو دي بيسي جهنبا مو أرجانا دوني شيا كوتي kabila kote dambe kote limaniya haqiqani baranyuma de be mugolla sar jannama wodi ato ci ala ko qur'an aya wore kono ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakari wa unsa wa jalinakum shu'uba wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum anye aw ye jowni dede aw ye jonde dede e nyinye munye ni jonke tede nunu nafate nunu naw nafate nunu naw ni jo nyita ala kola ayida ala nya siranya la ima ko sara diani lagara e ka horo denyate foynya ye e ka kramo denyate foynya ye e ka woliji denyate foynya ye ni masira ala arjanna ko delalen to kabila kola nya horo nya arjanna madilo wala de arjanna doni madila amadilo horo nya kola amadila kabila bakola amadila nya mori dende amadilo wala de wallazina amanu wa amilus salihat mu'min limanani alayya baranyuma ke de be do arjanna ibe duma kono wala nyogondan ka ken minye aw nya karamo dewnya aw nya mori dewnya aw nya horo de nyogonda ko tenununa nyogonda kanka nin ken minye limanani baranyuma ni mugo yidda liman ya haqiqala ayida baranyuma la ka baraw kalash alay ku be ciden ka sunnama folla garite ku ola o yidda hari la garite ku ala hada madun kanka hammini nin ko sugude liman ya nyuma bara min be kalash ala be ciden ka sunnama awa ibaraka bara fana ka be ciden ka sunnama ko woro koloshide puri ka baraka be ciden ka ko woro koloshide ko woro yinye al jins al qadar al kayfiya al makanu al jamanu as sabab nin ko woro koloshide amba damina sababu
asababu ko ni ba ke dina kono sababu laji ala ni ko doke anye enyininka munyato oyen ko imachina yinke akasoro ye ko minke sababu bi boro sariyala qur'ana ni sunna la min nyato ko kan nin ko yinke don ke ba misaliya doke ha hura iko a'udhu billahi minash shaitanir rajim an ko karasa edun ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim ha hura iko ha hura de an bi nyininka eska islamiya sariyaye ha hu ke a'udhu billahi minash shaitanir rajim fo sababu yawa eska sariya ya fuye abe qur'ana ya la kunni ha hura ka fo a'udhu billahi ba eska tiden ka hadisa be kunni ha hura ka a'udhu billahi fo ni o ma soro i bolo sababu ma soro i bolo sariya la min ko ni ha hura i ka uzibillahi fo ye bidaya ne yɔrɔ la parce que sababu tɛ sababu min bɛ bila fɔ de la bidaya dɔ ne yɔrɔ la mais e t'i sɔrɔ i ko alhamdulillah i ko karisa e dun ko alhamdulillah i ko ɔhɔn ciden de ko na dɔ la kelen t'i sɔrɔ i ka fɔ alhamdulillah de la bɔra ou de la tɔ la de la bɔla i ka baara bɛnna ciden ka sunna ma nin de fɔlɔ ye a sababu fulanna alqadar baara jate o kɔlɔsi dɛ silamɛya sariya n'i bɛ baara kɛ a kɔnɔ jate min fɔriya sariya kɔnɔ i janto o jate in de la o b'o misaliya kɛ sali fana arakan naani de don sali fana sali arakan naani de lasara ye naani safo ye naani e ko bi kibariya duman dɔ fɔra ne ye ou bien ko ɲuman dɔ kɛra ne nisɔndiyara ne bɛ lasara sali fana kɛ 5 ye bi n'i ye sali fana kɛ 5 ye i tugu ka kɛ 5 a bɛ minɛ wa parce que hakɛ min fɔra i ye i tɛmɛna a kan a tɛ minɛ i ye dɛ ou bien sali fana 4 de don i ko bi kɔni sali fana ne b'a kɛ 3 de pour ka ni futuru kɛ 1 ye e y'i tugu ye sali fana kɛ 3 ye a bɛ minɛ wa a tɛ minɛ parce que silamɛya sariya ye hakɛ min fɔ ye i m'o kɛ nin de ye 2nan ye nin kɔlɔsi 3nan alikaifiya baara kɛcogo kɔlɔsi delila ka sɔrɔ i bolo baara kɛcogo la kuranna ni sunna la b'a fɔ o de ma alikaifiya silamɛya sariya ye baara fɔ ye cogo min a k'o cogo de la o b'o misaliya kɛ saliji filɛ a bɛ damina bolo fila de la fɔlɔ k'u kɔ tɛgɛ fara 2 ka na ɲɛdaw la ka na i bolo la ka na i kunkolo salo ka na i senw na e ye saliji ta senw de la ka na i bolow la ka laban kunkolo la saliji bɛ sa wa a tɛ sa ha parce que silamɛya sariya ko i ka saliji kɛ cogo min i ma kɛ o cogo la o bɛ farida sali i bɛ jɔ de fɔlɔ ka fatiha kala ka kunbele minɛ ka taa sujuru la e sigira de fɔlɔ ka fatiha kala e y'a damina sigili de ye fɔlɔ o kɔfɛ ka n'i kunbele minɛ o kɔfɛ ka taa laban jɔli na k'o bɛ fatiha kala k'a kɛ akisu ye sali t'i ye parce que silamɛya sariya ko a ka kɛ cogo min ma kɛ o cogo la nin de alikaifiya nin ye jɔlina ye 4 3 alikaifiya nin ye 3nan ye 4nan almakanu bato kɛ yɔrɔ o fana ka kɔlɔsi almakanu bato kɛ yɔrɔ misali la sungalo hiju bɛ kɛ sungalo sun bɛ kɛ o de la e ko ɲinan ka sungalo a bɛna kalaya de la ou bien a bɛna ka ne sogolalen sɔrɔ baara dɔ la min ye sungalo makɔnɔ kalo ne bɛ n ka sungalo su o la ni sun na bɛ minɛ wa a tɛ minɛ parce que kalo min fɔra ye ko i ka su a kɔnɔ e ma su o kɔnɔ i ka sun tɛ minɛ alimakan nin ye jamanu de ye fɔlɔ alimakanu baara kɛ yɔrɔ o misali ye jumɛn ye hiju bɛ kɛ maka de alikaba arafa mina muzdalifa hiju bɛ kɛ o yɔrɔ de la alimakan mais aw ye yɔrɔ dɔ dila k'alikaba dɔ dɛsɛ k'alikaba dɔ dila a ka jamana kɔnɔ ou bien ka yɔrɔ dɔ dila a ka jamana kɔnɔ k'aw bɛ hiju kɛ san yɛlɛma a ka jama bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ye a b'a tawafu k'aw bɛ hiju kɛ aw ye hiju kɛlaw ye wa a ma hiji parce que hiju bɛ kɛ maka de
ibetali kabade ibetara fade min ni tara hiju yoro wore ninni yoro wute ema hiji ewa ibe ko fulani nyogon ce fana na ya suraw ye so min jo abake katawafu abe woli jummin no fa abe shegu min no fa abake katawafu de batona bonya kama abora dina kono aye fulana fara ala ka fulan ka fo yakumba ba abora dina kono min na ya suraw ye so min jo abake katawafu ka be hiju ke atake katawafu nke hada madenye damfenye de me abake katawafu ko be tawafu ke ala de ne abe hiju ni yorola aye haramuke aye bidake hijute awye parce que sharia ko hiju ka yoro mama ka yorola ninde nani nay duruna ajamanu ke wakati ninde ke wakati sisa ni mugo minye sungalo makono kalola ko sungalo be ni sugula len soro obe abena kala yala ima sungalo su hiju kalo oye juli hijade mais ni mogo min ko anka kalo wore modo fiya nyereye anka hiju ke okono min te juli hijaye silamiya sariya fana ko juli hija hiju ka ko de kono aw ye kalo wore de modo fiya ko be hiju ke okono min te juli hijaye hiju te awye bafu ninde ma aljaman ninte durna de worona aljins qualité bato foriye bato kanka ke bato min foriye ni qualité de fora bato ina ko bato ibe nin qualité inde kai ni eyo qualité into e kata qualité wore kai ika bara ma be ciden ka sunna ma alamma ko sitala donc ko bo misali yake lahiya fule abe bo nyame de la ani misi ani saga ani ba nunu ne be ke lahiya e kon ne be se ne ka se min fule ni nye dundun koroni min fule ni akabbo ko so be ne bo ke lahiya lahiya bi bolowa nebe shine ke lahiyai ani ba bere bolendo shine bele ba do be mbolomba ke lahiya bi bolowa lahiya ti bolo so go be do silamiya serela nebe so inka so ke yelen be ke so min ka so go be do nebe so ke lahiya bi bolowa lahiya ti bolo parce que silamiya sariya ko kalte min ka ke lahiyai e mi ka lahiya bo kalte la wala doni ke ba ko wa amilu salihat bara nyuma baraka kala shalai akabbe ciden ka sunna ma puri ka baraka be ciden ka sunna fana ma nin ko woro koloshi na kelenya je doro ka barate sunna kono وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون ala benan kibariya ya ko ayellahidu mina bani siranka wala kunya marani ko do keliye wayja khajna misaqa bani israila mana wazkur iz ala ko cide ma fen foyi kam mo ye tuma minni ala ye lahidu gelem mina bani siranka wala kunya mariya ko ka ko damado ke ko damadon fole ye munye la ta'buduna illa Allah hakke damado de fule kafo nyamarin ka damado fule kafo ala ye banisran kaw nyamariya kallahiru gelen shiri anu ce ko ka okouke folo la ta'buduna illa Allah ko kana foy batu ni ala kelempe wute fa amarahum ta'ala ala yunyamara masamin korta lendo an yabuduhu wala yushriku bihi shay'a alay bani salan kaw nyamara ku kana bato kana foy fara alaka wa bihaja amara jami'a khalqihi wa lijalika khalaqahu awani nin tawhid min fulani ala kelim to kabato
ala ya ka danfen be nyamarani ninde aye danfen be dan ninde kama tauhidi ala kelempe ko bato ala fule ka foya bani sulankaw kana foyde bato ni ala kelempe wute ni nya ala yere ka nyamar kande mais ni e fana ko be ka ke tauhidi tigye am be ka ala bato fulanka foya ka dabila mumbe fo abe fo ka bo munun fana da munun bo dambe kata sunna ne kalama ko dirikita tere ko ekko e be chogo mi ko be ka ke o chogo de la mogo ye kelenye ba mogo ka famu ye kelenye ba minye min famu ito fana to ataka ala de kanya maru kan ko ala de ye dan fembe nyamariya ko be kale ala kelempe bato ni mogo mi nyo la kale de ko ye dirikita tere ko eko beka ala kelimto bato ko be se ka be jakwa chogodi ko bila e sakoka e ka la ta fodoro min bata me bija ko beka ninke e wo yo tigi de ke ko aka kuma chogo manyi bi wo yo tigi de ke ko dictateur do bi wo yo tigi de ke ko ate mugo bonya ka surala de ka kuma do de bon ka se fule ka foya ala ye danfen be nyamari ala kelimpe ka bato aye danfen be dawde kama fana ako kama qala taala wa ma arsalna min qablika min rasuli illa nuhu ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun ala ko cide ma cide si ci enye funne ala ye wahawde ci o cide ma ko aka fo aka jamaye kunne ala ne de masay bato fensite min ka bato tinyani ni ala kelim tawte fa buduni e wa be ka ne de bato ala de dictateur fa buduni be ka ne de bato cide cima teme enye ninne ala ma wahaw ciyama kunne ala kelim tawde do bato ciyala makanka ke minyen o yenne ala de fa buduni be ka ne bato وهذا هو آل الحقوق وأعجمها أو كو حكو ببلبل با حكم من كبو حكم بيه حكم من به حكم بيه وينين ده على كلمة كبتو الله أكبر بل مود يافتو نكو جمانا كدوني كبغو ni حكم يني بي أولا حكم من به حكم بيه ويالا كحكم توحيد أيو يني مغفي فلو أكم مغفو فلان كفو يالا siraw cinyana dede jite yoro dola dede jamana kan nafurun trankira dede dolo be mi dede ulu kan marasi unu ka kele kunfule hakke bimbe hakke benye non kan kesiri akan yine ka sabata kana to mogola waye tawhidi de fulo karamo min be dina joli de la ni be jamana joli de la ni be silamiya de ye tawhidi de nyanyini fulo ka sabata fulanka foya ka bo jamana ko ala fule ka hakke de fo ni hakke mun nyesira bani suran kauma suratul nisa kun ala ni hakke nun nyogona nyesi mu'minu fanama aya be folo ke ala kelempe ka batole ale de be hakke benye ale de kabo hakke beye wa huwa haqqullah tabaraka wa taala o ye ala ka hakke de masammin ka ba korta leno anya abuda wahdahu la sharika lahu ala kelempe ka bato je nyogonta ala min ma summa badahu huququl maghluqina ala ka hakke ko fere dan fe ka hakke bena ne awun be kele beke nyogon fagani kele bebe hadama de hakke de no fe suni tile ala ka hakke cinyale no ambe nya sura nyere la wala nya be sura jamana la wala nya be sura islamiya la wala hakke bele bele bani hakke nyema e min aw pannoka aw panna wala ala yere ka hakke ayo toy dan fe ka hakke a haminani ode awanninde hakke fuloy ala kelimto kabbato foy kana fara ala man muslimiya yere fanala puri ka silamiya ni kabbato kan nafa sura ala fonninde kasabati fulo jamana in kono dolo mi bilala goro jigini bilala dorogi mum bilala anyi sinsa min bila ninye ewa bange baga kuta anya dabila bange baga batora anya jogo nyuman beke ni alaka hakke min fulen ninye amadafa foy manye jamana kono
foyi manye jamana kono ewa ambe fengo fenfe nke fana ka soro nini hakke folo de madafa asitan na fajjani lagara ka mushrikiya to bolo bange baga bato ala makote ka bange baga matola i duwa dembe ta dume jahannaba kono ni sara mushrikiya ka duwa de ni sara fulanka fuya ka ibeta dume jahannaba kono i jakka bola iye dolo bilaw iye drogo bilaw iye sinsami bilaw iye jeniya da bilaw iye goro jigniya da bilaw tawhidi masabati bolo shiriku sabatira bolo ibeta dume jahannaba kono site foynya ye ko de ato tuma mi cirenye muwajibu njabali aya ci kata yey mani ako fen folo mi ni be mogo wele katama o ye ser kuma fula de shahadatu la ilaha illallah wa anna muhammada abduhu rasul kana fen wore fu yede numa nin ko ni famu kan ni sabati kana foyi fu ya tu nafa kana salli fo kana sufo kana jakka fo kana hiju fo numa ninde famu folo kasonima kana foyi fuye atuna fa har nu yake odi ato ku ibe sere kuma de fo ala kelim pe kabbato foyi kana fara alaka muhammadu ya laka ci denye akon nimu sonnan nimma wakati mi de fa alimuhum anna allah aftarada lahum 5 salawati fi kulli yawmin wa layla akon nu yin nim famu wakati mi sonnama wala dunya ko ala farda salli duru biluka suni tilew ko salli mais nous ma folo inde fam kana salli fo awa cheikh sila bunte mi ayo ale hijra sanke mi wolon fulana konona afatra odela mais ako wa kullu sar fil alami wa bala'u wa fitnatun wa qahatun wa tasallutu al adu wa nahwi jalika sababuhu mukhalafatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa da'watu ila ghayrillah cheikh sila bunte mi ako ako kojugu be jiya kono balaw be jiya kono fitina be jiya kono sanji dese be jiya kono ka jugu la suku bila silamaw ma o min be jiya kono ani nunu na nyogonaw akwa sababu te foye ni ciden sosolite ani mogo be ka mo nyogon wele kata ala tana batu min o de balaw be jiya kono koy balaw site jiya kono ni ciden sosolite ani ala tana kan nyogon wele min bake kata ala tana bato made wodo balaw be jiya kono awam balimo hakke fulo fule nambe hakke nyini de la nan ko umbe hakke nyini de la hakke fulo fule de ala ka hakke ka nyini fulo karamo ku cesiri karamo ku ka keleke karamo ku ka wajuke karamo ku ka dawake ala ka hakke ka nyini fulo ka damo ka sabati ni ala ka hakke sabati rawo gati mi abena damfun ka hakke nyini wala mais aw be danfun ka hakke nyinina nimbe alaka hakke tinya abo tege korota ebe hakke juma sabatilla ibi ka jiya entre nyinini kan nafa nyinila mais ite dina joli la de e ko ebe hakke nyini de la ninye e wa hakke folo tinya hakke min ka boni hakke be o tiale me min bolo ebe ta jo kerfo ko tege korota ebe hakke juma o ebe ka hakke juma hakke nyini nati ede ibi ka jinya ko de la ibi ka palasi ko de la ibi ka nafulo nyini de la ibi ka jinya nyini de la ite silamiya sabati de la min ya folo mbalimu la ta'buduna illa allah hakke folo ala ko le lahidu gelende mina bari saran kala ko nyamara ninni o kofe wa bil walidaini ihsana hakke fulana hada madon hakke o fanala hada madde mo min kan nema be ka ala ta kofe o ye bange ba fulare bange ba fula ala ka hakke temenen kofe mun na ciden ta mafo ciden ta be ala ta kono ala ka hakke temenen kofe ciden ka hakke temenen kofe dan fe fanala hada madon fanala hada madde mo min ka hakke ka bo ika kateme ala ka hakke ka ala ka hakke temenen kofe ciden ka hakke temenen kofe mo min ka hakke be ka kateme hada madon toka o ye bange ba fula oda to ala ko bil walidaini ihsana ako bange baga fula aka nyumanke aka bange baga fula aya wure la ko ani ashkuru li wa liwalidayka ilayya al-mashir ala ko yi barka danne alay anaka bange baga fula abe sagi kana ne Allah de man lagara anana bukhari muslimula abdullah ibn mas'ud ka hadisa
قلت يا رسول الله أي العمل أفضل ko ale ko ala ka cide baraw bela bara juman kausa bara be qala as-salatu ala waqtiha cidon ko ka farda salli a waqtila qultu summa ay ale ko note mina ka boy qala birrul walidain cidon ko bange baga fula kanyuman kuye qultu summa ay qala al jihadu fi sabilillah ko note mina ka boy dum ako jihadu ala kasirala ni ya hadisa doy ni mbayira ko bange baga bato ko bay وجاء في الحديث صحيح أنا نهر سهل كنو أن الرجل قال يا رسول الله من أبر ko cedo ako alaka cide nkan kan yumanke jonye kateme beka qala ummuka cidon ko ibba qala summa man cen ko note minaka boydu qala ummuka cidon ko ibba qala summa man akon note minaka boydu qala abaka cidon ko ifa summa adinaka o kofe mugo kasuri makata chogo mi be nyuma yalla ta o chogola donc nunu fana e bange baka bato iranna bange baka bato fana la ni bange baka haketila nani sabaye batay fatay nani nan ala ye bange baka musuma fana bila a cemani o bil walidani ihsan ikan nyumanke i bange baka fulay ninde hakke fulana ala ta ko fe ciden ta ko fe hakke fulana ninge bange baka bato kake ewa ciden nya jate akbarul kaba'ir junubu ba ciden nya jate kono uququl walidain bange baka fula sosoli o be junubu bawde kono nyuman kake bange baka no ko nyuman kake bange baka abe nyuman sugu beta akumalama akewalelama ki yirema jige ka duwa kuye abe nyuman sugu beta ika nyuman ki bange bagay fengo fenni abe tora la si bange may ka toy bune usemi na rahimahullah ako bange baga hada madun tira letila yuruma saba ni alebe nyuman ka bange baga tora te sama kele fulana alete nyuman ke bange bagay ate jugman ka la fana sabana nimbe jugman ke bange jugman de taka bange baga segere fulay ni ben na kasilendo emi e bange baga ka nyuman tay sama ika tora te sama ina kasilendo min na ka tora de be se bange baga ma nyuman te sama ota donendo min kanyin fulala min be nyuman ke bange baga e aka tora te sama bil walidaini ihsana wonan ko bange baga te fana bange baga fana ka do beki ka joyoro do beki ka hakkero limité ba fana la limité be bange baga bato fana la de anyi bange baga bato fana ke ka alaka hakke yere cinya ka ciden ka hakke ucinya do desera kan do ninta hidila ka famu do desera ka ciden ka sunnata ka do kono ka famu ko bange baga ko ninte bange baga bato e koy anko alaka hakke bi ka bange baga hakke nye ciden ka hakke bi ka bange baga hakke nye ka ala ta do toy ka ciden ka nyamar kando te ko bange baga o te bange baga bato de wota ka hakke de inna matatu fil ma'ruf bato bekede bange baga bato bekede na yi nyamara ni nyumande mais ni bange baga yi nyamara ni ala soso ni ala kutani junubu ni fulanka foyade ate bato yoro la de ala yofo qur'an aya warela wa in jahadaka lan tusrika bi ma laysa laka bi ilm fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa ala ko ni bange baga fula yikele ko ka fulana farani alaka kanun u bato olade e be se ka jiya nyuma min ku ye jiya ko lo ku ye me kana tugu ko ewa fulanka foyana kanu bato olade fulanka foya fora de ale de junubu kuma baye sunu junubu ni ala soso be de bola fengo fen ko ni haramu ni junubu de fengo fen ko ni bidia ko de bange bagate bato olade nin ka kolo shide bange baga be bato fende la munu nyenyo maye ala soso te munu ci den soso te munye ube bange baga bato bange baga fana ka dembi la fenna shawul sila bunte me fofo akon nan ko bange baga bato femmi niya ke bange baga ale nafa bala a torate eka akon ninde to ko bange baga bato mais ni bange baga ye fendo nyini dempe ko ke o fem masina kele nafa ireta ale ka tora be eka ama wajibe kai ka bato ne rola ama wajibe ka ika bato ne rola o dia to chide nyire fule ka bwala minye bange baga bato te
e denmuso sisan ne bi ta e tan ki jakwa ki idi cɛ dɔ ma min man di ye ciden ma bangebaga bato dɔ yɔrɔ la dɛ a ko i kana d'a ma n'a ma jɛn n'a ye ala de m'a fɔ an ka bangebaga bato wa ciden de m'a fɔ bangebaga ka bato mais ciden yɛrɛ ye yɔrɔ dɔw bɔ a la dɛ minnu tɛ e fana ka hakɛ o tɔɔrɔ b'ale ko degun b'a kan nafa tɛ e kan o fana tɛ bangebaga bato ye dɛ o de y'a to furu yɔrɔ la e min yɛrɛ ye den fa yɛrɛ ye ciden ko kana ta ka don furu la n'a ma jɛn n'a ye i denkɛ b'o cogo la kana ja ko a ka muso furu min man d'a ye wankihuma taba lakum mina nisa'i k'a fɔ a bangebaga ko de bangebaga ko dɔ n den de ja ko i bɛ ni muso furu de ayi ala m'o bila ka de k'o fɔ k'o pɛrɛbɛla tigɛ ala m'o bila ka de an denmuso de ye ne de ye wolo ja ko furu nin cɛ ma a ko bangebaga bato fɔra kuranna kɔnɔ ala k'o biri walideni ihsana nin yɔrɔ tɛ dɛ ala ye nin yɔrɔ bɔ a la a ka ciden nɛn kan Cheikh Sira Buntemiya b'o de fɔ o de y'a puto Ibn Usaymin tuma min ye Buntemiya ka kuma min fɔlen nin y'a fɔ a ko nin kuma kan ka sɛbɛn ni sanuji ye k'a fɔ bangebaga bato min nafa bɛ bangebaga ka tɔɔrɔ tɛ e den kan o de ye bangebaga bato ye mais ni bangebaga ko fɛn ka kɛ min nafa tɛ ale kan a tɔɔrɔ bɛ e kan a ma wajibi ka i ka tuga fɔ o yɔrɔ la bangebaga batolen a ma wajibi k'o yɔrɔ la dɛ awa a b'o cogo de la muso bila ninnu i y'a dɔn furu caman bɛ bɔ sisan n'i ye bangebaga musoman ni cɛman bɔ sen bɔ furusa la a tɔ b'a den dɛ ni min fa ma jɔ ko a ka muso dɔ bila jagoya dɔw ba bɛ taa jɔ fo a ka muso dɔ bila jagoya k'a sɔrɔ silamɛya sariya sababu tɛ yen fana bon ninnu fana ka kɔlɔsi ninnu tɛ bangebaga batow ye dɛ ni bangebaga cɛman don a musoman don n'a ko i k'i ka muso bila diinatigi don hijabu bɛ don a ɲɛ ma sunna dafalen b'a bolo tawhidi dafalen b'a bolo ko parce que olu ka diɲɛ ko n'olu bɛ laada ni ko minnu ni lahala minnu na a ma olu bɛ ɲɔgɔnya olu la dɔrɔn u na dimi a kɔrɔ ko a bila silamɛya sariya t'a bile ka ko i ka bila bangebaga bato ma wajibi ka nin yɔrɔ la a t'i ka nin yɔrɔ la dɛ kana bila fo ni silamɛya sariya condition bɛ n'i ka muso tɛ sali de ou bien i ka muso bɛ jɛnɛya de kɛ n'i fa ko i ka bila nin de kama i ba ko i ka bila nin de kama a banna ka sali fana a banna ka jɛnɛya in dabila fana a bila nin na sariya y'a bile ka i bɛ muso bila nin na ni n'a ma sariya condition si fɔ u ka diɲɛ kɔnɔyaw ni ka diɲɛ laadaw ni ka diɲɛ kow dɔrɔn ko i k'i ka muso bila ko ala ko kuranna ko bili walideni ihsana n'i taara karamɔgɔ min ala ko bili walideni ihsana ou bien aya minnu nana kuranna aya minnu nana bangebaga bato la i bɛ to k'u kala saliw ni fɛnw kɔnɔ ka bangebaga bato fɔra kɛ mais kow dɔw bɛ olu t'a kɔnɔ wala la ta'ata li makhluqi fi mashiatil khaliq mɔgɔ si kana danfɛn bato danmasa kutali la wala ninnu ka faamu nin de ye hakɛ filanan ye o bili walideni ihsana wajili qurba hakke sabanay munye wajili qurba balimasuru akan yumanke ulu fana ye obi wajili qurba ani balimasuru har kunu anka kuma do bora ni fana ka wajili qurba balimasuru ye dumaye balimasuru munun ka sinji tugo wajibirai ka don ke ba ko i fa fanfɛla la ka taa i mɔkɛ naani na i ba fanfɛla la i ba fa ka taa i mɔkɛ naani na ka taa o yɔrɔ la ka jigin ninnu ka sinji tugu wajibira i kan ninnu ka sinji tugu a wajibira ka i ka sinji tugu i ni ninnu cɛ nin de ye hakɛ sabanan ye jili kuruba parce que bangebagaw bɔlen kɔfɛ balimasuru bɛ mɔgɔw bolo a sababu ye de bangebaga fula dɔw la kelen dɛ i man nin ka balimasurunya n y'a sɔrɔ nin fa fanfɛla ye i man nin ka balimasurunya n y'a sɔrɔ nin ba fanfɛla ye tuma min ala ye bangebagaw ta fɔ olu fana bɛ sababu ye ka balimasurunya dɔ i ni minnu cɛ nana olu fana fɔ o bɛ jeli kɔrɔba n ye lahidu gɛlɛn min na banisarankaw la ko u ka ɲumanya kɛ balimasuru fana ye an y'a fɔ cogo min awa nin sinji tugu bɛ sage ka taa hadamadenw ka ɲɛnamaya cogo ni ka laadaw ma a bɛ min jata ni ɲɔgɔn cɛ sinji tugu ye ni ala sɔsɔ tɛ ni hadamaden hakɛ tiɲɛli t'a la hadamaden tɔɲɔli t'a la o bɛ kɛ sinji tugu ye
parce que nin ka kolosi ni laadaw fɔra ko fula ka kolosi laada min ni silamɛya sariya b'a sabati fo ko fula ka kɔlɔsa la laada min n'a ma silamɛya sariya sɔsɔ ani laada min ni mɔgɔ wɛrɛ tɔɲɔli t'a la pour laada ka kɛ laada silamɛya ka laada sabati an k'a fɔ laada min don ni laada dagaran k'a kɛ ko fula ka kɔlɔsa la a kana kuranɛ ni sunna sɔsɔ laada in kana kɛ ko ni mɔgɔ wɛrɛ tɔɲɔli b'a la ni nin fula tɛ min na de u b'a fɔ ale uruf hadamadenw ka laada dɔɔnin mɔgɔ min e ye setigi de e balimasuru dɔ bɛ fɛn t'a bolo yala o sinjitugu ye ka to ka taa bɔ a la ka to k'a fɔ de wa dɔrɔmɛ kelen tɛ d'a ma a sinjitugu t'o ye dɛ hali don o don n'i bɛ tɛ bɔ a la de don o don i b'a wele k'a fɔ de moyen bɛ e ye se tɛ ale ye a bɛ min don a t'a bolo a bɛ si yɔrɔ min a t'a bolo e b'i ka si so kɔnɔ moyen bɛ e ye e ka sinjitugu ye de nafolo min b'i bolo i ka mako ɲɛ nafagati ko de b'a la nafagati d'a ma siyɔrɔ ko de b'a la se b'i ye siyɔrɔ d'a ma feerebɔ ko de b'a la feerebɔ ewa se b'i ye feerebɔ d'a ma juru de b'a la se b'i ye a ka juru sara ye e ka sinjitugu ye nin de i k'a ka hakɛ d'a ma nafolo min b'i bolo se min b'i bolo a ka hakɛ d'a ma awa balimasuruw fana olu fana ka ɲumanya bɛ taa cogo min al akhrabu fal akhrab o ka surun ma cogo min ɲumanya bɛ taa o cogo de la u ka surunya i ma u ka surun ma cogo min ka taa o de y'a to an ko hadisa don ne summa adinaka i b'a damina de ni min ka surun ka tɛmɛ bɛɛ kan i b'a damina la nu o bɔra ye ni min fana ka surun ale bɔra ye ale tɛmɛnen kɔfɛ ni min fana ka surun ɲumanya bɛ kɛ o ye awa balima suru sinji tugu ɲumanya bɛ taa nin cogo de la mais caman b'a kɛ cogo min i bɛ pa sinji yɛrɛ kɔnɔna tɛ dɛ i b'a kɛ k'a kɛ yɔrɔ dɔw la an m'a fɔ i kana ɲuman kɛ silama wɛrɛ ye ka diinɛ dɛmɛ ka tiɲɛ dɛmɛ o b'a dama mais n'i bɛ ɲuman kɛ e b'a kɛ ka ɲuman kɛ côté wɛrɛ la i ni min yɛrɛ ka surun o t'i ka hɛrɛ ye a t'i ka ɲuman ye nin tɛ ɲumanya ye dɛ ɲumanya al akhrabu fal akhrabu adinaka summa adinaka mɔgɔw ka surun ma cogo min ɲumanya ta o cogo de la ka taa ɲumanya ta o cogo de la ka taa awa sinji tugun ɲɔgɔn sara fana tɛ dɛ laysa al wasil bil mukafi walakin an yasilla man qataka walakin al wasilu an yasilla man qataka ciden ko sinji tugu tɛ ɲɔgɔn sara ɲɛ koyi kala sabe ta bonna be ta bola abe ngole mba wele abe nisonja ko be nisonja ko abe somba so ciden ko ninte sinji tugu ere ni nyede abake ka ɲɔgɔn sarare walakin al wasil an yasilla man qataka ciden ko sinji tugu ye min yede ni be sinji tigina ce e ka tugu ale tena bo ela ikata bola ati wele e ka wele abi kumantia e ka so ni de sinji tugu ye ubi jeli qurba awa ni de hakke sabanay hakke nani na waliyatama ani aliyatimu akan nyuma yake aliyatimu yede iye cheye iye musoye na fa sara ama baliguya ni de aliyatimu min fa sara ma baliguya uba fo ni de ma aliyatimu ala ya nyamariya an kan nyuman kiyayi ni fantando ni ewa ibe se ka nyuman kai ka wori jela ikake ni te se ko ke ni fantanda la tume fantanda jakabe dama misigine do jakabe takadama min ni aliyatime te fantan yere aliyatime se tigi yere de ne sebe e adagare ka hinna la kasaragati dama min te jakai ibe hinna la kasaragati dama min te jakai na ya sura aliyatime ni fantante misiginete ibe se ka hinna la ni chogowere ki yere kan na foloje do dama ka hinna la ka demena min te jakai o ninye hakke jolinay ha Allah ta'buduna bil walidain bil jil qurba nani nday den duruna wal masakin ani miskine ani faqirun nunun be komi ni ba fo silamiya ani limaniya ini istama iftaraga istama no fulak farala ɲɔgɔn ka dɔrɔn u kɔrɔ bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ni bɔra ɲɔgɔn na dɔrɔn u kɔrɔ bɛ kɛ kelen ye nin kelima fila bɛ al miskin wal faqir a bɛ komi al islam wal iman
nu farala ɲɔgɔn kan kolon kɛnɛ aya kelen kɔnɔ u bɛ hadisa kelen kɔnɔ u farala ɲɔgɔn kan hadisa kelen kɔnɔ u farala ɲɔgɔn kan aya kelen kɔnɔ u maanaw bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ mais n'u kelen de fɔra hadisa la ou bien kelen fɔra aya la u donna ɲɔgɔn na al miskin wal miskin miskini dɔrɔn de filɛ ka fɔ yan fagiru b'a kɔnɔ fantanw ni miskinɛw a ye olu fana hakɛ d'u ma ni miskine dɔrɔn fɔra yɔrɔ la dɔrɔn fantan donn'a kɔnɔ ni fantan kelen de fɔra yɔrɔ la dɔrɔn miskine donn'a kɔnɔ n'u filala farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ jaka aya la cogo min kɔrɔ bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ aw dɔɔnikɛbaw ko fantan ye de n'i ko sisan a san balo hakɛ ye min ye n'i y'a ɲininka i ka san balo hakɛ joli n'a ko 1,000,000 de ye ne san balo ye i b'a sɔrɔ foyi t'a bolo 1,000,000 in na foyi t'a bolo u b'a fɔ nin de mal faqir ou bien hari fɛn min b'a bolo nin b'a bolo a tɛ hali tilancɛ bɔ nin ye faqiru ye miskine ye de n'a ko ale ka san nafagati ye 1,000,000 de ye i b'a sɔrɔ tilancɛ b'a bolo ou bien dɔ b'a bolo min ka ca tilancɛ yɛrɛ mais a tɔ t'a bolo u b'a fɔ nin de ma miskine awɔ miskinɛw ani fantanw a y'u fana ka hakɛ di ma ala ko ale ye lahidu gɛlɛn ta berensalankaw bolo u ka hinna miskinɛw ni fantanw fana ma k'u ka hakɛ d'u ma ka ɲuman k'u ye hakɛ duruna ye nin ye hakɛ wɔɔrɔnan wa qulu linnasi husna a ka kuma ɲuman fɔ mɔgɔw ye ka kuma ɲuman fɔ mɔgɔw ye cogo fila b'a la kuma fɔ cogo ani kuma in yɛrɛ husna n'i bɛ kuma mɔgɔw fɛ kuma cogo ɲuman ya fa hasanul min alqawli ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar kuma ɲuman dɔ ye mun ye mɔgɔ ɲamara ni ɲuman ye i ka mɔgɔ fatanya ka bɔ juguman ma wa yahlimu wa ya'fu i bɛ muɲu ni tɔɔrɔ minnu b'a kɛ ka k'i la diinɛ ko la i bɛ sabali kɔrɔ husna ka ɲuman kɛ mɔgɔw ye kuma fɔ cogo kana kuma fɔ ni dimi ye cogoya dɔ la ou bien k'a fɔ ni fɔ cogo girima ye husna a fɔ ni fɔ cogo ɲuman ye nin ye kuma fɔ cogo ye a fɔ ni fɔ cogo ɲuman ye ayiwa kuma in yɛrɛ fana a ka kɛ kuma ɲuman ye kana to ka kuma jugu kana to k'o fɔ mɔgɔw ye donc Abu Jar a bɛ jogo ɲumanw la ciden ko la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a wa in lam tajid fa alqa akhaka bi wajhin muntalaqi ciden ko Abu Jar ma a ko ɲuman kɛre ka ti balima silama ma kana jɔ a la dɛ hari n'i ma ɲuman foyi sɔrɔ n'i b'a kɛ balima silama ye ayiwa n'i n'a bɛ bɛn min ye i ka ɲɛda i b'o fɔnɔ a kɔrɔ n'i ma ɲuman sɔrɔ yɛrɛ de pewu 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 hari ni e sɛ bɛ dɛ n'i ni balima silama bɛ bɛn k'i ɲɛda fɔnɔ a kɔrɔ o ye ɲuman de ye kana jɔ a la dɛ a kɛ wa qulu linnasi husna a ye ɲuman fɔ mɔgɔw ye bon o de y'a to dɔɔnikɛbaw ko jogo ɲuman ka taa danfɛnw ma ko damadɔ bajilu nada wa hitimali la aja wa kafu la aja wa talaqatul wajhi ko jogo ɲuman ka taa mɔgɔw ye ko nin ko naani de don kɛ fɔnansire bajilu nada n'i ye setigi ye kɛ fɔnansire ye balimaw ye sinjiw ye fantanw ye ala ka diinɛ dɛmɛni la kɛ fɔnansire ye nin ye jogo ɲuman fɔlɔ ye a filanan kafu la aja i k'i tɔɔrɔ minɛ ka bɔ mɔgɔw la i kana mɔgɔ tɔɔrɔ ni nɛɲɛ i kana mɔgɔ tɔɔrɔ kɛ wale u ye ciden ɲininka ayul islami afdalu qala man salima al muslimuna min lisani wa yadi u ko ciden ma silamiya yɛrɛ la jogo juman ka ɲi silama sugu juman ka ɲi ciden ko silama min ni silamaw kisira i nɛn tɔɔrɔ ni bolo tɔɔrɔ ma o de ye silama ɲuman ye kaful aja i ka tɔɔrɔ minɛ ka bɔ mɔgɔw la sabanan ihtimalul aja i ka tɔɔrɔ muɲu e kana kɛ mɔgɔ ye ko i bɛ kɛ mɔgɔw cɛ la ko i tɛ muɲu fɛn tɛ k'i la fɛn tɛ foyi la fɛn tɛ foyi ye fɛn tɛ k'i la ayi min bɛ foyi ye min bɛ k'i la diinɛ kama diinɛ weleli kama i bɛ muɲu o kɔrɔ de k'o ta nin ye sabanan ye naaninan wa talaqatul wajhi ni ni mɔgɔw bɛ bɛn i nisɔndiya mɔgɔw kɔrɔ mɔgɔ ye ɲɔgɔnna silama de n'i n'a bɛ bɛn sira la a bɛ ɲɔgɔn ye i nisɔndiya mɔgɔw kɔrɔ ninnu de ye jogo ɲumanw ye ayiwa nin de ye hakɛ
ورنا وقولوا للناس حسنا أي يوم فمغوية حكي ولن فلنا وأقيموا الصلاة أي سلناتي أشغلا قرآن كنا ألا تعفو وأهدوا الصلاة وآتي بصلاة ألا توفر قرآن كنا لا بافو وأقيموا الصلاة لن يمني ولا salli kana ake cogola akana cogola lay nyamrana cogomi tire nyamrana cogomi a jonseun ka dafay bolo a saratu ka dafay bolo a wajibu ka dafa a sunna ka dafa alanya senya kasoro sallila ni be salli kono hari asafatilele ni fe bede ka dafa akay musala koro ninde ka salli nati a cogola alay nyamrana cogomi hake segina wa atu jakata aka jaka fanabo ni kan nafulo sera ni sabema ajate ika jakabo akanka di mogo munu maika duma alaye mogo nonu ya segi defo iya tila segi ni nyogonche iya tila segi ndola tile marwa ika jakabo ika jakadi ninde hake segi nay summa tawallaytum illa qalila ala ko bari salankaw ni aw yenni lahiru gelewu shiri ko akan nunun ke o kofe aw nana ako din nimbema summa tawallaytum illa qalila o kofe aya ko din nunu ma fo jama kulu fitini ni jama kulu fitini te awla nunu ye nunun ko ke atobe aya ko di ama so ko ko illa qalilan minkum fo jama kulu fitini ni jama kulu fitini te awla aya ko din ko keluma wa antum mu'riduna naw bannendo fanakata mu'riduna aya ko duma kabba umakata parce que tawalli ani tawalli mu'ridina utekelenya tawalli be se ke mo do be ko do be e bolo sisa ina na fili mais afilito hari bimakari ala itato ibake ki ko la jala ube ni nimisera nofe ibe shage kanata uba fo nintama ko tawalli min na fora tawalla na fora kuma fora ye summa tawallaitu mu'ridina ni mu'ridina faralaka e tara min fili imma ko tala yere de tawya fili ki ko de kata hari ki ko la jala parce que bado ma ko tala tawtuguni mu'ridina ko reninde ka fen fila aw kofe kawma ko bola tawkata yahuda fule ko def ni lahidu munu fule ni ku fili kofe doronte de u banuma yere de ayen nunu fila u kofe kawbauma ni jamakulu fitinite awla atobe aya kodi ni lahidu kawma kawbauma yere de kata suratul baqara aya 2 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما biye alhamisa de hijriya ba kele ani kɛmɛ naani ani bi naani ani saba min ye sunkalo a tani naani na miladi nasaraw ka jate ba 2022 san kalo naani na o biye o tani duuru na ye juma don biye o tani duuru na ye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومنهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أولا يعلمون أن الله يعلم ما يشيرون وما يعلنون ألاكو يالو
nunun ta do yahudiya ta do wa ka fo be min gunda anu be min bange konne alaba be do wa parce que ninye kuma do dafa de dersu temene yahudiya ka kuma wala qala abu aliyata يعني ما أشر من كفرهم بمحمد صلى الله عليه وسلم وتكذيبهم به أبو العالي كو أكوني على كو يالا ولوتا دوبا كو باكي كمين دوغو أنو بمين بانغني على بابي دو مانا باكي كمين دوغو مين يكا كافراني محمد يه أني كمحمد غالون تيغا يكسيني نيما باكا ubaka ko min dogani ubaka ko min bange yala uluta do kone ala bo bedowa wa hum yajidunahum maktuba indahum ulu yerebe ciden ka kibara be sabelen soro ku yerefe ciden ka kibariya bebo ka kitabu kono ubado konna be nyuma do me ubake ka galontigele min dogo dusukun kono anu ubake ka kafirani ciden ko dogoli min ke dusukun kono ulu nyana ne ala to do ube fengo fembange ube fengo fengunda mbado abul ali ya nin tafsirin nin chogola wa kaja qala qatadatu abo chogo kelena qatadatu fana ayin tafsiri nin chogodela ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون ومنهم أميون أي ومن أهل الكتاب ألاكو كتاب الدنكو كو كنفيون بأولا والأميون جمع أمي وهو رجل الذي لا يحسن الكتابة أمي جمع أمي ويا جمع دوباف الأميون أميون من لا يقرأ ولا يكتب مغمن تسك كلانك أتسف سبيللا arabu ba fo de malu ummi mi atese ka kalanki atese kalanne atese sebelila o ba fo de ma ummi nam ba fi ko kunfi kalambali atese kalanna atese sebelina kalambali ba fo de ma ummi ala ko kitabe dunke wala mogo do bu wala o bo chogo de la kalambali de o tese sebelila o tese kalanna illa amaniya fo tawreta kolonje ubese ko okala okuna tawreta lafju ibese ko kala kolo ibo kala mimana utado wainhum illa yajunnuna aw kabbato chogola nudu nube kuma dinala ute kuma ni foye te bato ke ni foye dinala ni bisigiyate ka fendo bisigiya ka jigiya kafo no semira rahimahullah akat tawsiral ni aya aye faida damado foala alako ko kitabe donko ko ummiyu bola ako umuye munye ko ute foido illa qira'atan biduni fahmil ma'an ko ummu kroye munye ko kitabe donke kunfiun bola ko ute foido tawreta la fo tawreta kolo ubeshe ko ubo kala mi amana famulen tubolo ko be tawreta kolo kala de ubeshe kolo inaka kala me mana in famulen tubolo ako man lam yafhamu al ma'ana fa huwa fi hukm man la ya'rifu al qira'a ako mugo fana e bake ka kolo do kala bi kunna mete kolo imana do akoy ka kirila abe komite kala nyere do de لأنه لا يستفيد شيئا من قراءته parce que mogo mi be fakke ka femmin kala ibake ka koloin kala me eta mana do amana famulenti bolo ako koloin kala ni nafasita la ibolo odi ato la yuke komi kunfi ako annal ammiya ako be ayain nafala ko kunfiya yusafu biha man la yakhra wa man